Balimao Alnyakuma très urgent. Balimao billet dimanche 22 février 2026. Ko ka Mali matrasa so ko kolu datugu ko nafate Mali matrasa so labli ko ka matrasa so ko kolu datugu. Ambalmache Amadi ni comédien do ne re dogondu ka abeka ni kuma nde ira kwa. Bon abora ku ye kuma da fo sulame ka koka. Bon comme comédien do ne mata ko bala mene abala beka tasramika. Ne bena ni message ci Amadi ayachi Amadi maka message na mais c'est très important. Neti doya neti fan neti baneni i grand frère de ni bon ta don ni ndende ou ni i kan ngole tonton na ou ni kan ngole grand frère dan ta don mais en bado ngani andoko ni jugu de be songa ke ou ande voilà parce que ne de umbe samugani hakella ni be 20 ans contre okoro ki tonton de ni okoro ifa de ni ne bi la di bonya ni karama kono Amadi ko ka matrasa so datu ko okol de kain ko matrasa so mai aka kuma bodi ira kwa ça dit que kuma la clé na era ka kuma bodi ira kwa aya fo Amadi ngena ko okol so ni matrasa so ka be kilingi il a fili ba de la ni te fen fero ni da do rebe mo le asoro e ko matrasa so datu ko ka okol tuyi ko ni en matrasa kere ko ni klara ki be ka karamo ko de ko na fatila de ka be jamala skin ko fe de Amadi kuma do ben te fe ka fo quoi Amadi kaisa ango rotui Amadi ega batem na ngo karamogo de etoko de klola ki toko wile koy itoko wile tanto ala toko de tarako do eklola mogo mtara kol kala mo kede mogo mi matrasa ko do ke ani duguma kala parce que ibe ka faire de mélanger tout bonyo na quoi Amadi ekol sola ambe physique chimique ambe biologique matrasa la o kelen bebe ke matrasa al madrasa ne mafli madrasa ere arabu kandido a togo de ko okoli matrasa la matrasa ma malien shi balikate dumunike Mali insécurité matrasa kote Mali milliard ngunu be ka chouin matrasa ma nanoi solama ka futitoy Mali solama ma Mali milliard ou chouin Mali solama ma Mali bla problème konana problème fe be bi président mun nana kasigi président on ne muka baraka chogonya neta do naka soro Amadi kan be ka dabo de ka mogo bla distraction kono parce que ni e do fo solama bobo ka jabili ke peut-être ngina be ke bira jaraka mogo ko ngina be ke Asimi Koitaka ma e molo am soro Algérie ngina be ko ntaro ni ko imbe ka dabo de kama parce que j'ai l'impression que ko be nu ko en fait Amadi ka boka kuma fo solama mata ko fema boala o ba ira ko fama were de be Amadi ko fe o fama u to ke Amadi la o bo ke u yere de la Amadi e mu fana be ka ni munke ne be conseil dima comédien Amadi na photo flani ne segu tungara be conseil dima ne be conseil dima na photo flani ibe ka ta sramga ni bira tara ka mogo yimna dongo do bi faka ngo kono ni mo wulita ba mogo kibe ta roro parce que jadi su keleme ka Mali fambe fabi bo ebe ka fe muna goshi ubi identifier nous soro bi faka de ebe Mali kono iteta orla mega tien de fina imiri ifani bawla ki miri ka dembala ibe mamana ibe ka munga ni ninte fendo na teni bara model ke quoi anya gimba national uye oli okolke ou madli ka ye ni polémique la Mali comédien vrai ou be netaro na ka soro ne madara ni comédie kala yere ke folo o yekelenge flona fana muye Mali ministre de culture religieuse allez matrasa de ke matrasa kalande o de fleur Mali ministériel abi le ministre de culte et religieux ngoye matrasa de ke angata do Mali sorasuka ko konana Mali sorasi chama de munu matrasa kalanke bon avec arabu comme frafo ko arabu ko anga kanyere de arabu ko de mais malien arabu dembe Ateka jamana demo ebe ka kuma mfo tanto dans un pays sérieux Amadi kuma be ka bo eda dans un pays sérieux e ka nga meneki don kasodla ni halala jamana do ni halala de be ka jamana mara ni horon de be ka jamana mara kuma be ka bo eda e ka nga meneki don kasodla ni koraneche
bon charité Mali kono quoi alors que sonné do sigide adama kuluba parce que fama were ibe kani bara mi ga kadi fama wi ma mai ere fanama maka cheni fina de amadi ibe sram kani ma bla donora ishu beta israbaka e ne tate menacer de ne te terrorisi na ish mine be ka fo ire ka sécurité la nta kalama nta ko nta kalama banama jugu ka teboka ibe ka fɛ mun kɛ fɛn dɔnnikɛla tɛ nin kuma modèle fɔ mama bɛ diɲɛ kalama mama maralen don ma ladiri hɔrɔnden worotanden yɛrɛwoloden i t'i jɔ a visage ouvert k'i bɛ nin fɔ a bɛ mɔgɔw siga i la yara a bɛ mɔgɔw siga i ka halalaya la o kelen ye a bɛ mɔgɔw siga i bɔra famille jumɛn de kɔnɔ parce que Mali opérateur économique ba fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ bi a bɛɛ matarasa de kɛ Aïta Bamako Suguba la a bɛɛ kɔrɔnɛ kalanaw de minnu bɛ ka Mali yɛrɛ business bɛ mɔgɔ minnu bolo bi a bɛɛ matrasaw ni fanga parce que kalan saba de bɛ Mali kɔnɔ ne ma fili ou ba bɛ se ka ca n'o ye matrasa bɛ duguma kalan fana bɛ yen Amadi peut-être Amadi ko bɛ duguma kalan de ma matrasa Amadi ngo mɔgɔ minnu bɛ matrasa kɛ ni ye matrasa kɛ ka taa université la i bɛ spécialité kɛ matrasa do ye matrasa kɛ u bɛ juge ya kalan kɛ u bɛ doctorat kalan kɛ u bɛ fɛn bɛɛ kɛ ne yɛrɛ terikɛ a ye matrasa de kɛ Mali la Amérique kɔnɔ yan nɔ han ne yɛrɛ n teri de don dɛ mais n tɛ fɛ ka tɔgɔ fɔ réseau kan malien de don a kɛra Amérique na juge de don Amérique juge de don dɛ n ka kuma lamɛn dɛ ne yɛrɛ o tɛ mɔgɔ dɛ o ne yɛrɛ dɔnbaga de a ye matrasa de kalan Mali la a nale Amérique yan nɔ a y'i spécialisé kan différence ye kan dɔrɔn de différence ye kan dɔrɔn de c'est tout différence ye kan dɔrɔn de ni ye matrasa kɛ fɛn fɛn bɛ kalan école la o kelen de bɛ kalan matrasa la physique chimie bɛ kɛ histoire géo bɛ kɛ mathématique bɛ kɛ dictée question bɛ kɛ defu bɛ kɛ école an ka kalanso la cogo o defu kelen bɛ kɛ matrasa la bagi bɛ kɛ matrasa la matrasa kalanden écoleden bɛ fɛn fɛn kɛ matrasa kalanden b'a kɛ seulement an bɛ kalan kɛ tubabukan de la olu b'a kɛ bamanankan de la et olu b'a kɛ je m'excuse matrasa den b'a kɛ arabukan de la minnu fana bɛ ka arabu la gosi malien den yɛrɛ bɛ arabu Mali ministre dɔ bɛ o ye arabu de caman bolo ko Mali dan ye Segu ni Bamakɔ ni Kayi nin de bamananya a y'a fɛnɛ ko Mali ko an a bolo ko bamananya o ye minnu ye Segukaw ni Kolokanikaw de dɛ Gawokaw tɛ bamanankan dɔn mais Gawokaw tɛ maliyɛnw ye yan d'abord a bɛ ka ni manamanakan min bɛ mɔgɔ minnu da dɛ arabu jɔn dɛ ou bien arabu don ta bɔ ta kuma bɛ mɔgɔ minnu da fili kumaba de don ne yɛrɛ somɔgɔ arabu bɛ yen ne bɛ ka kuma fɛ ne somɔgɔ arabu bɛ yen maliyɛn arabu bɛ yen maliyɛn suraka bɛ yen Maïta Mali nord la dɔw jɛlen b'a fɔ ko tubabu mais maliyɛnw de don Mali ministre arabu a bɛɛ Mali kɔnɔ yan Mali yɛrɛ histoire Tombouctou a bɛɛ sɛbɛnnen bɛ arabukan da Mali ka histoire manuscrit minnu bɛ Tombouctou a ye kalan ɲini aw k'a dɔn quoi sari ni tɛ fɛn dɔ a ka jugu koyi ne b'a dɔn sigilen k'olu ye fɛn dɔ n'a ye u bɛ ka silamɛya la gosi depuis Asibi ka fanga nana silamɛya de bɛ ka la gosi don o don o tɛ hɛrɛ ye o m'a ye Ala tɛ ka hɛrɛ k'a ya mais Amadi ne bɛ conseil mun d'i ma mɔgɔ bɛ ka kuma bi ou mɔgɔ a ta c'est à dire que kuma dɔ bɛ n tɛ fɛ k'a fɔ quoi Amadi c'est à dire que muso furu bɛ siri Mali kɔnɔ silamɛw de b'a furu siri kɛ e ba furu bɛ siri misiri kɔnɔ e bɛ tila k'i jɔ k'e b'o misiri kelen na gosi e ka denkulu k'i kunkolo di alimamu de bɛ e tɔgɔ don e kulo la e bɛ tila k'olu ka taabolo la gosi munna i ma fɔ k'i tɛ fɛ o ka kɛ munna i m'o tɔgɔ bɔ i kan c'est à dire hɔrɔnya ye kelen de ne ye woro 10 bɔ muso nɔfɛ bi furusiri bɛ taa kɛ yɔrɔ jaba i ta kɛ misiri de kɔnɔ hali n'i taara mairie la i bɛ tila ka taa misiri kelen de kɔnɔ ka taa furusiri kɛ mais e t'o fana fɛ n'i tɛ misiri fɛ i bɛ bɔ silamɛya la c'est tout minnu tɛ silamɛya fɛ a ye bɔ a la dɔrɔn c'est aussi simple que ça silamɛya o ye an ka culture dɔ de Sunjata Keita tun ye silamɛ de Mali masakɛ ba fɛn fɛn tɛmɛna n'an m'an disi gosi n'a ye a bɛɛ tun ye silamɛ de Mali histoire k'a sɛbɛn Mali yɛrɛ ka dɔn k'a fɔ ko nin de kɛra Mali kɔnɔ a fɛn bɛɛ kun sɛbɛnnen bɛ arabukan na a bɛ manuscrit pendant des siècles a bɛɛ sɛbɛnnen bɛ arabukan de la
les manuscrits de Tombouctou à Béi. Niti Fendo à Kadjougoui. Aïe ma kalanonde. Moi, je sais de quoi je parle. Chacun est libre de faire ce qu'il veut. Matrasa ne kolso be kelingi. Différence il faut être matrasa ne kolso te. Différence kelembe ebe ka kalanke français là. Abina foni mo mi kalanke anglais là. Et kolso be fo ese abe fo anglais là ko kolso. Ngo kolso be wole anglais là de ko school. Abe wole arabukana ko mat al madrasa. Abe wole français là ko l'école. Bon e degele mbola ko okol de kay. E reta do ko matrasa refana okoli. O ba ira kiti fendo. Et puis ne metlaga amadi sigile kale be susoli ke ko e plantit ken contre là mais parce que il ba doni plantit kera ite na ta kasula parce que ibe ka manamana ka mufa kadi fama were wallahi billahi ni fama halala be mali kuna it se ki nyi were ki be ni kwa morel fo c'est-à-dire que ebe ka femuna kushi ere toko dara o misiri kona ula ebe muso mu furu suro be kola e ma muso furu suro la ke ba furu suro la olu sulamo de do e ba e ko ka ala ka barka do furu la ka so do ere ki kungulo di ka ta misiri ko ebe tla ko fana kushi choko jube ere bura femina o abolo ko abe ka sulame abe parce que a ka fir deni chama ne be ka wuli bi ku ere ke comédien nu ye ku ere do febela ma o se ka sulame en kele sulame ça fait partie de la culture malienne na be mun kuna ka ba kuna mama ni be sulame akele mudubo keita katan wakati la fama nchama be nebo ko mufo fama blara sulame contrôle be taji wuyo fe ikana ka kay révolutionnaire be i disi farega ke Thomas Sankara ka temola mais ni bla sulame ko be bi fura fo ito la walai ala tanama ko me ka kay mali kono abeka munda mali ka be awai jangati wale obeka bi mali kono bi dowrete ala ka dimi ndoroni du je vous dis kafiriya wale munu me ka kay mali kono bi c'est pas possible. Mon mega Mali marabi ou te ala do ta kirado. Horon jenyogonte. Wallahi billahi ni ke Mali président samba soro. Moga bi gelu wa kibe dofoko solamia do ta bota. Ibe ta sidibila. Parce que ere bora femina. Ere bora femina. E toko dona. Aw fefe be ka solamia la gauche. Aw be toko dona. Almamunde aw be toko da. Solamia toko de ba obela. Femme be ka sulame ala goshi aw baw furu sirli la tarake misiri konaw de la amata ke boliso la ada aw baw furu sirla misiri de kono aw na be muso furu beta siri misiri de kono aw togo dara almamundo aw togo mineka aw togo dama be mu were no febli Sunjata Keita ku sulame di ay tay recherche ke Soni Albert ku sulame di ay mali mansa kelen fo ko mu ngute sulame ay mali wuro kelen fo mu ngute sulame abe muno no febli arabu malien arabu bende mo fanyana bide mali ka don ka mali histoire don a besebera arabu ka de folo la era chamanto kalama chamabe kulukulu la ko anti arabu ye arabu jon alonda bota aw ye faso chilaudi aye mali farabagaudi normalement mogo ba boada mali kono ko arabu don ta bota o tigi ganga menega don kaso de la nene ke mali président mogo bi gelu ka foko arabu a don ta bota koro ti raciste ni arabu jamana do toko fo nteni arabu jamana fembe so mente arabu fe o koro ete malien mali ni terroriste parce que malien den woro den halala a arabu a be mali kono mali ministry comment on appelle alimentaire arabu de do mali ministre do be woli arabu de anbe klinga fo dungu do be munne hen meninga do faka na do tara arabu dugula ni arabu ya tewtlo ko do be na sigi mali kono ante arabu fe muy bro i farafinyo be korota ke ki bon ki faka ite fen fo law ibe arabu de tado e farafinyo be bon korota la ne kera fe domina arabu te kele da i nyugo ire ko somo ko la ire wola dunu o du mo do be stro du kele ngono mo be korota ke ki danga denkari ite fen fo la ibi jo i nyi were mo ko dara ko arabu e ma juguri arabu ya mais foutez-nous la paix e ma juguri parce que obeka na no idée do obeka na division de mali koro parce que tu sais que ne nous commande me donner be énervé de quoi ne re somo ko arabu be ne re somo ko be munu ya arabu yi ne arabu la gusha be digine la na ote mo ko munu fe aute jamana mun arabu jamana mun to ko fa mbo conseil de munu be arabu ko kuma la arabu jonde arabu donta de arabu bota de malien arabu be
ko Mali histoire sɛbɛnna arabu kan na arabu ma sɛbɛ ko malien denw da sɛbɛ arabu kan na malien den arabu be ay to Tombouctou arabu be Mali armée kɔnɔ aw ye faso cilaw de aw minnu bɛ ka fɔ arabu jɔngo kuma ni fɛn fɔ aw tɛ faso jɔlaw ye an tɛ arabu ka culture fɛ mais ngo malien arabu be aw bɛ se k'olu bɔ maliya la minnu bɛ k'u gelu waga arabu don ta bɔta u ko ka wele ka kangar de daw ye quoi faso a ye terroriste de dɛ billahi taala aw tɛ faso jɔlaw ye minnu bɛ arabu la gauche la wallahi ay atem abina foto doki josa kalite maraka fɛ ni malien do ba konte maraka fɛ ko maraka ma obe be ma obe ku le ka sanolu ya ni te arabu dugu min fɛ ntara Algérie arabu ye nin kana algérien beta mais kana chia ni jamana ta ku confondu quoi parce que Mali kono arabu bi mo fayana parce que mugo ba ka mugo bla fili de kono quoi malien arabu bi mbo woro fo ku daka abe ka matrasa ko mfana fo matrasa ni okolu be abe kelingi différence fo itu ndon che o de kundu ka fayana ka no bala pew malien sikana bi fili kono malheureusement Mali malangolo de be ka Mali mara sinon moi si c'est quand même kan fo jamana jumen kan kibisiki ki ka lafia mais c'est comme ça et puis moi yana la yele quoi fo Mali ba fo na enwole et puis ne be ka yele quoi ne be ka comédie la je konu ale wole kale ka daluba le bulu ko daluba le bulu ko matrasa ko te ko be ka karamoko dorondi o ba ida ka te fendo mo munu me muri kalanke duguma kalanke olle be aita matrasa so la courane be kala matrasa so chamana ou be courane kalanke peut-être semaine ngono chien kelen chien fla ou be kalanke na fo abe kalanke chuko na sele mo ba ke arabu kanela o dorone do donc karabu neni karabu la gauche munu mbala aya bla au kuna ko malien arabu be na ote arabu mi fe arabu dugu mi fe aw bo ko la gauche malien te ba manan dron yede ay anga ba mananya aw e ba mo ko fe ba anga ba mananya beta ja fe ko malien ba manan dron flaw be marakaw be mais sari balo ni te fendo aka jugun quoi dans mon zone clé là de maketa ne da ablo ko bere beti ayta mal nor la olu monani sulamia de olu te boli ko ni fen ndon ayta Tombouctou olu sulamia de don ayta gaw ko be sulamia de don e bitiki jo gaw ka jume matu me ko feke dans mon zone de ou be fen do de c'est ko de bo donc bamako ka an ba don c'est vrai historiquement ba do mais jamana ya la yoro bena ka culture do jamana yoro bena ka ibita soro kitaka ka culture ni bamako ka culture tekli fendo be ke kita ma tseka ke bamako ka be ko do ke ni ake kita peut-être ça passe pas o jamana bena tabo ni jamana sigi dugu be ali Amérique dugu la culture différent be to akana sigi de parce que aw bolo ko Mali danye seguni bamako ndi quoi auta do ko Mali dugu do be mogo bleman be mogo jeman be auto don mais ibe ka fo fali do te ka famia ko be ka foncer ka taw kun fe ba ko fali sari ka do be ali fali zeme ka sana do tay be ka foncer quoi ou be ka nani henni ou be ka nani division parce que président kolon dendo de banga jamana kuna te fen don a tsaka jamana jo abe ni farali de bonne be ka fanga di jadi suma ima fla chama marfata parce que ou me fla ou ka misige na tro kulu kele. On dit que l'ennemi de la révolution c'est la confusion et almami e bafurusri ke rega derema ke kungolo di e bi jotukunin ke bol u ka tabolo la gauche c'est-à-dire nta kalama nta do konta kalama banama jugu katemoka dans un pays sérieux ibi gelu waka kalifotore ibi taka fo kaso kono di. Mais des enfants mal éduqués ou be bobe manana kan fo ils disent n'importe comment abolo ko be barka do jaw e ma jamana be ka sigi be ko Niger tara kanto Burkina tara kanto parce que an be fadi sakoyad la denyuma ko la gushi ko di denangolo ma parce que Mali ere marabaka ere denangolo ni dum voilà la vérité c'est lui le problème tant qu'il est là ni polémique ou te ba Mali on devait avancer quoi on n'a pas besoin de ça ode kundo vraiment ala ka hakilima dan bela jelema donc malien bo filla malien te bamanan dronye ayta flaw ka culture la fla nin chama be sulamia de don soroga nin chama be sulamia de don
ne nani sigi ke ebe bo ndaro ebe bo pien ku wa ndaro rojume ebe ni sigi doro ko wai ko hanga nga kete ntodi che kidali kan ni gaw kan wolte boli ko ndonde olu ngona ni sulamiade olu be sulamiade do olu chama bo olu e jema ndo olu andodi mais e ka jamana kelen kono abina fo sono malien do ki sigilon to Bamako kono ka fo he ne te mianga fe koy ne te mianga fe ni eko kete mianga fe I gel kan akardi parce que mianga e malien di malien ki sigi ko ayi non ne te maninga fe de maninga mai o ko e gel kan akardi il faut qu'on se dise cette vérité ebe arabu mina go songo malien arabu bi ou ba tlenga débat ou keneten ou ka débat de caniveau ne tenda do ala quoi parce que moi je m'en fous de ça. Pas ni ti feno droit ibe kodoke malien den halala arabu be wolo de modi abe bokate arabu fe ou ba bologo malien ba manan droit we maraga droit do les Mali c'est un pays chamata don e ba ko do rata do kali kidale Mali do ta don do te ita ta du ka jamana yere don ou ta lu ko jamana shia ou don quoi c'est pour cela ou be boka kuma Mali bin jogo jugwara Malien fait France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada, ka wari ci nokola be Senwave application télécharger. Na Senwave application télécharger, abene segu tungara ka korpor modo urgent doro 10 € bena ya were tay. O ko fa baga banque information be do so mo mi Mali Sénégal, Côte d'Ivoire, Cameroun. Abulu go orange mi tanu to kombe 40 ka na wari ci mo bas orange mo na sur place. Wogato wogata jaba wari ci doro me kila ta sara Senwave a photo refleni.